Onula nege kanye tan ani wolonvla obe Menaka ani Bobo Julaso kanye tan ani fla obe Washington DC. Aw danse VOA Bambaraka bi Malikura Keneka anga kunafuni la kumabaw olu fileni. Mali kɛlɛbolo y'u kanbɔ ka fɔ k'u y'u tɛgɛ da jatigɛwalekɛla ɲɛmaaba dɔ kan o kɛra a Menaka dantigɛli sɛbɛn dɔ kɔnɔ mun cara faamaw fɛ cɛ mun nɛna hale kɔni tun ye bingani caman kɛ ka ɲɛsin duguladenw ani Mali sɔrɔdasiw ma an bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ kan kunnafoni kɛnɛ in daminɛ yɛrɛ la. An bɛ sɔrɔ ka taga Rusi Igor Kirillov Rusi kɛlɛbolo ka ɲɛmaaba dɔ jalatigiba dɔ ale fagara Ukraine fɛ cɛ in tun dɔnnen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nucléaire ko baaraw ye a tun bɛ o mun dɔn kosɛbɛ fagali kɛra Moscou an bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ fana k'an ka kunnafoni kɔnɔna la ani an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye Nigeria ani Atalanta Bergame ɲɛfɛ ntolantan na Ademola Lookman ale de sugandira CAF fɛ ka kɛ san ntolantan na ŋana ye Ademola Lookman ale ye jɔw lamaga kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna la o jɔnjɔn dira ma o yɛrɛ de kosɔn ka fara ale kan jɔnjɔn dira ma wɛrɛw kan an bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kan an ka ni kunnafoni kɛnɛ Malikura kɔnɔna la. Aw danse an ka jɛmukan kan aw jo do ka aw kunnafoniya VOA Bambara sanfɛ. A tun ɲininen bɛ Mali kɛlɛbolo fɛ wa tɛgɛ dara kan Amad Ag Dita ni Mali sɔrɔdasiw kɛlen bɛ ka jate k'a fɔ ko jatigɛwalekulu EIGS ɲɛma dɔ don. Ale minɛla Menaka Mali kɔrɔyanfan fɛ Mali kɛlɛbolo kɔni ka fɔla cɛ in ale nɔ bɛ maa caman fagali la. Kajatu Tarawele ale b'o ɲɛfɔ an ye. Kunnafoni lase gafe kɔnɔ Mali armée ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ka baarakɛla bolo sigili Menaka ye Ahmed Ag Dita EIGS dansagokɛkulu ɲɛmaaba ne a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kulu nin kɔnɔna la minɛ. Mali armée ka fɔ la Ahmed Ag Dita nin kɛra kojugu camanba de sababuya ye i n'a fɔ ka dankarili kɛ Mali lakanakɛlaw kan ani ka fagali jugubaw bila fasojamakuluw kan. Ka fara nin kan armée Mali ye a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fɔ k'u ka kari tɛmɛlen lakanabaaraw kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ EIGS dansagokɛkulu kɛlɛkɛdenw wɛrɛw ani u ka tiɲɛnikɛminan caman kan. Halisa lakanabolow ma sabati kosɛbɛ Mali camancɛ fanfɛ marayɔrɔw kɔnɔna la. Misali la dankariliw ani binkani caman waleyara tile damadɔ tɛmɛnin ninnu kɔnɔna na Mopti mara la. Ka da Tijani Wedrago VOA Bambara ka kunnafonidila Bayangara mara la k'a laseliw kan cɛ marifatigi lakodɔnbali dɔw ye dankari kɛ Sege dugu la Bankasi mara kɔnɔna na. An b'a sɔrɔli an ka laselikɛla fɛ Sege maire ye seereyaw di k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɔnɛna u ni na ne ka tila ka a yɔrɔ fasojama ka magoɲɛminan caman tiɲɛ. An bɛ to Mali la halisa foroba nafolo sefɔ wari miliyari 80 o de yuruguyurugura Mali jamana kɔnɔna la ka taa san 2021 na ka na bila ɲinana o de lasera Cour suprême Mali kiitiso bɛɛ la belebele procureur général fɛ mun de bɛ se ka kɛ waasa ka se ka yuruguyurugu foroba nafolo o dumuni bali ani k'a kɛlɛ. Mariam Kuyate ale ka laseli filɛ nin ye o kan. Yasa yurukuyuruku fanga yɛrɛ ka dɔgɔya Mali jamana kɔnɔ a kɔlɔlɔ n'a tiɲɛninw ka se ka ɲɛfɔ maaw ye fɛɛrɛw ka se ka jalatigɛ a ko la. Dɔgɔkun dɔ bɛ sigi Mali jamana kɔnɔ yan nɔ san o san n'an ko min ma ko semaine nationale de lutte contre la corruption min yɛrɛ baaraw nun don la kabini décembre kalo tile 9 o de siratigɛ la procureur général de la Cour suprême Mahamadou Timbo ale ye jalatigɛli kɛ maaw ye min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko sefa wari miliyari 80 o de yurukula Mali cakɛda baw la maa 40 fɛ ni ministre 11 b'u cɛ la. Ni wale in kɛla ka daminɛ san 2021 kana bila san 2024 kɔnɔna na procureur Timbo ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ waati minɛ ko sisan ko maa si tɛ Mali jamana kɔnɔ ko tɛgɛ tɛ se ka kɛ min na ni sɔmi kɛlen don i ma yurukuyuruku ko la. O kama sa jɛkulu caman de bɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ fɛnɛ ni mun sigi kun ye yurukuyuruku kɛlɛli kama. O siratigɛ la olu hakilinataw ye mun de ye ka ɲɛsin procureur Timbo ale ka nin jalatigɛli ma. Yala fɛlɛ jumɛnw de kan ka ta k'a fara fɛlɛ bolodalenw kan yurukuyuruku kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ. An bɛ faamuyali min sɔrɔ a la fɔlɔ a b'an jɔrɔ sabula parce que an ka baara ye yurukuyuruku walew kɛlɛli ye donc a b'an jɔrɔ a b'an hami. Hami fana kɔfɛ a b'a yirana k'a fɔ an ka jamana bɛ gɛlɛya min fana kɔnɔ bi n'i ye yuruguyurugu walew sen bɔ a la a gɛlɛya a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. Donc n'i ye Mali gɛlɛya ye bi k'a ye k'a fɔ kuranko o gɛlɛya bɛ yen sirako o gɛlɛya bɛ yen k'a ye k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ ka se ka u yɛrɛ ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ o gɛlɛyaw fana bɛ yen
gouvernement yɛrɛ fana bɛ ka effort fana kɛ mais ka tila ka na ye k'a fɔ ko gafe bɛ bɔ nin wagati ninnu fana la gafe min kɔnɔ n'i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ 6 dɔrɔn olu bɛ se k'u jɔ ni miliyari 1 n'a kunɲɔgɔnfɛn a bɛ mɔgɔ hami a bɛ mɔgɔ jɔrɔ fɛn article min bɛ n'an b'a fɔ ma ko protection des dénonciateurs ni o ye kofɔlikɛlaw ka se ka olu lakana ye an bɛ se k'a fɔ o ka se ka don ba la ni kofɔlikɛlaw lakanani sera ka don ba la k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka kofɔli kɛ i tɛ siran i tɛ jɔrɔ a ka ca Ala fɛ jamanadenw bɛ kofɔli kɛ o bɛ se ka dɔ bɔ yuruguwalew la o tɛmɛnen kɔ fana fɛn jumɛn bɛ se ka fara o kan an bɛ se k'a fɔ o ye ka se ka saraliw kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ n'an b'a fɔ ma ko digitalisation nasarakan na ni o fana sera ka don ba la ka sarali kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ wari kana tɛmɛ mɔgɔw tɛgɛ kɔnɔna fɛ a ka ca Ala fɛ an b'a fɔ ma ko farati o bɛ dɔ bɔ yurugu faratiw la kosɛbɛ. sefa wari miliyari 80 min ŋanamu na ni sɔmi kelen don an ka cakɛdaba maa 40 ma minnu cɛla minisiri 11 b'u la a yirala k'a fɔ k'olu ka kiriw na daminɛ san 2025 in kɔnɔna na Mariam Kuyati ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ to Bamako yen Etienne Fakaba Sisoko ale bɛna to kaso la a ka kiti jaabi sɛmɛntiyara kunu ni o ye san 2 kaso ye nka a bɛna kelen de kɛ a datugulen kelen dɔ in o juru bɛ don a la Etienne Fakaba Sisoko ale kɔni tun ye gafe dɔ de bɔ mun kɔnɔna la a bɛ Mali donatɛmɛ fanga ka kunnafoni cogo jateminɛ ko o sinsinnen tɛ tiɲɛ kan gafe in kɔnɔ ko kumaw ka fɔ la cɛ in kɔni ale tun minɛna ko a ye jamana lagosi n tun ye wele yɛrɛ sama a ka lafisabaga Maître Ibrahim Maruf Sako ma o mun ko olu bɛna taga ni kiti in kɔni ye fo kitiso bɛɛ la belebele Cour suprême la sabula k'u ma sɔn kiti in jaabi ma an kan tuloma jɔ a fɛla la. Bon an kɔni a balila anw na Ala ko tiɲɛ a balila an na kosɛbɛ parce que an ka jateminɛw na Etienne ye fɛn fɛn fɔ a si tɛ nkalon a ma mɔgɔ nɛni a ma mɔgɔ buruja a ma nkalon da mɔgɔ la voilà a kumana transition ka communication taabolo a kumana o de kan ko propagande b'a la voilà harcèlement b'a la manipulation b'a la propagande ye min ye bɛɛ b'a dɔn politique kɔni na propagande n'i bɛ jamana mara bɛɛ bɛ propagande kɛ propagande ka kɔrɔ i ko politique yɛrɛ ka kɔrɔ cogo min mais n'i tɛ juguman tɛ wa bɛɛ b'a kɛ voilà manipulation ninnu bɛɛ b'a kɛ a y'a misaliw ta ka misali caman ta bon olu ko ninnu kɛnɛkan ko dama sɛbɛnnen lakɔli karamɔgɔ fɛ lakɔli karamɔgɔ min yɛrɛ fana ka baara ye gafe sɛbɛn i b'a dɔn kɔni n'o wulila san 2 kaso la o ye mɔgɔ kɔnɔna fili bon an kun ka jigiya la cour d'appel juge n'o ye juge kɔrɔbalenw ye a bɛ o juge basigilenw dɔn juge kɔrɔbalenw dɔn wa bon juge minnu dɔn fana ko k'a fɔ k'i b'u dɔn u donna da fɛ ten o ma nɔgɔn parce que ils sont indépendants voilà caman bɛ yen u tɛ sɔn k'a fɔ ko u tɛ mɔgɔ sago kɛ quoi a ɲɛ ma bon n'a kiiri sera o yɔrɔ la i b'a dɔn kɔni bon jigiyaw bɛ sabati quoi an hakili bɛ taa hakili bɛ sigi i b'a fɔ ko dɔ bɛna bɔ a la tiɲɛ bɛna bange et ko bɛ segin o cogo la mais bon à notre grande surprise o ye 2 ans ni confirmé an ma bɛn anw ma an bɛ pourvoi kɛ pourvoi ye de k'a fɔ k'an ma jɛ ni kiiri ye min b'a ko an ma sɔn a ma an bɛ taa cour suprême na bon juge kɔrɔbalenw de bɛ yen fana hali n'u ka kiiri tigɛcogo ni cour d'appel tigɛcogo tɛ kelen ye u tɛn'u da don fɛn minnu kɛra mais u b'a lajɛ ni sariya sɔsɔra. Ok, nka jalakiliku minnu tun bɛ Etienne Fakaba Sisoko kan olu dɔw ye ko atteinte au crédit de l'État yala aw bɛ mun miiri o kan. Ka jamana ka sɔrɔ nakasi voilà atteinte au crédit de l'État o y'o de livre sɛbɛn o bɛ jamana ka sɔrɔ nakasi cogo di atteinte au crédit de l'État yɛrɛ sariya yɛrɛ la a fɔra ko a tɛ ka kɛ ni ministre des finances ma plainte kɛ. Nɛgɛ kaɲɛ 17 o tɛmɛna ni sanga tan ye Burkina Faso siya duguladenw olu dusu kasilen don sabula bobo maaba ani waritigiba jaginɛba baro ale fatura kunu ka si to san 95 la
cɛn kɔni ale jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ Bobo Dioulasso sɔrɔko ta fan fɛ Alidu Ouedraogo ko an ka lasigiden Bobo ale ye dugudenw kɔni ka tasibilakan dɔw ta an ka jɛ ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An kɔ de ni min ye so bɛ na ten o tɛ so gansan ye Bobo Dioulasso yan o ye chambre de commerce ye Bobo Dioulasso jagokɛlaw ale ni lozintigiw bɛɛ lajɛlen ka soba ye yan ye an nakun fana dɔ wɛrɛ tɛ janginaba baro min kɛra ni so ni ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ lozintigiw ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ commerçantw ɲɛmɔgɔba ye Bobo Dioulasso san caman kɔnɔ o lo minji dɔgɔyara kunu an fɛ Bobo Dioulasso a kɛra i n'a fɔ ni tile ka ben sufɛ Bobo kɔnɔ na janginaba baro o si a tun bɛ san 95 la a ye koba kɛ bobokanw ye a ye koba kɛ Burkina Faso a lɔnna Burkina Faso yɔrɔ bɛɛ la waati dɔ kɛra yɛrɛ de ale lo tun ye Bobo Dioulasso bɛɛ lajɛlen waritigiba ye an y'an ka kuma galaman teku mɔgɔ ra bi Bobo Dioulasso kɔnɔ o ka kuma janginaba baro o saya kan o ye min sɔrɔ a cɛba in na ka wari sɔrɔ ka sɔrɔ hɔrɔn le a ka gɛlɛn cɛkɔrɔba ne a ɲɔgɔn sɔrɔ parce que mun na wari ni i bɛ se ka wari sɔrɔ hakili t'i fɛ a ye zere ka kɛ i bɛ se ka kɛ faama ye hakili t'i fɛ i bɛ se ka kɛ karamɔgɔba ye hakili t'i fɛ mais gɛngɛnɛba y'a bɛɛ de sɔrɔ et puis kan kelen tigi no dɛ a tɛ kuma fila fɔ a ka lu kɔnɔ fɔ ka bɔ kɛnɛ a ka magasin caman b'an kɛrɛfɛ jangaraba ka magasin sɔngɔ man gɛlɛn et puis jangaraba nafigiya man d'a ye k'a fɔ ko n ka magasin bɛ 20,000 mɔgɔ wɛrɛ bɛn'a fɔ ko n bɛ se k'a sara 30,000 k'i b'a bɔsi 20,000 tigi la k'a di 30,000 tigi ma jangaraba kun t'ale baara dɔn vraiment a ka saya ni Ala k'a hinɛ Ala k'a layɔrɔ suma Ala ka yafa k'a ye Ala k'a kɔ ɲɛ suma parce que saya man gɛlɛn i kɔfɛla nin de ka gɛlɛn. Opérateur économique balo camion kun ka ca fɛ camion ka ca fɛ a yi jeunes caman embauché o ta baara la maintenant bi a tigilamɔgɔ tɛ yen donc vraiment ça fait mal a bɛ digi b'an bɛɛ la. Lɔgɔ fɛn nin fan caman bɛ gɛngɛnɛma baaraw t'a dɔn ne kɔni b'a dɔn a ye baara kɛ tiɲɛ na a ye nafa don dugu in na baarakɛla don Ala ka hinɛ a la Ala ka yɔrɔ suma. hakili jigira janginaba baro o minji dɔgɔyara k'a to san 95 ale ni 5 a ka janaja o kɛra bi seli fana seginni kɔ a wolodugu la an bɛ min wele ko jeri n'o ye kɛnɛdugu mara ye. Janginaba baro ka fatuli laseliw de bɛ dɔn sigi an ka kunnafoni kɛnɛ tako fɔlɔ la nka aw kana taa yɔrɔ si an bɛ segin ka na sisan. Ani yantuma an ka dɔgɔkun babu a bɛna tali kɛ farafina tilebiyanfan sɔrɔko jɛkulu n'o ye CEDEAO ani Sahel jamanaw ka jɛkulu n'o ye AES u ye latigɛ minnu ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ka jɛɲɔgɔnya la bari sabu u ko kɛrɛnkɛrɛnyana janvier kalo o tile 29 o bɛna kɛ don laban ye AES jamanaw bɔli u ka farafina tilebiyanfan kulu la nka ka kɔn u ka lajɛrɛ min kɛra Mali Burkina ni Niger u y'a yira k'a fɔ nin ye olu sen bɔlen ye pewu CEDEAO jɛkulu kɔnɔ nka CEDEAO jamanaw ka lajɛrɛ min kɛra u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ kalo 6 sarati di AES jamanaw ma n'u bɛ segin u kɔ nka n'o bɔra n'o ye juillet kalo san 2025 la o kɔrɔ y'a banna pewu nka aw yɛrɛ fɛ nin kulu fila ninnu u ka latigɛ nin ayiwa a tɔ bɛna kɛ jumɛn aw yɛrɛ hakilina ye o la ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon baro la n'o ye décembre kalo o tile 20 nɛgɛ kanɲɛ 19 ka se 20 na ayiwa a y'aw sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jamukan kɛnɛ kan n balimaw nin kana hɔ kɔ dɛ jamana ko don.
Oma fili aw bɛ ka kunnafoni kɛnɛ mandi malikura kɛnɛ kan n tun bɛ k'a fɔ ye bakurubaw la ko nin bɛ sɔn ka dadigi kɛ Rusi la sabula jamana in kɛlɛbolo ɲɛma dɔ Igor Kirillov ale fagara bi sɔgɔmada in yɛrɛ la fo Moscou jamana faaba kɔnɔna la mugujugu dɔ de pɛrɛnna ka kɛ a cɛ in kɔni sata ye a sibon yɛrɛ da la wa Ukraine de y'a lase k'a fɔ k'olu de nɔ ye Rusi jalatigiba in fagali ye o jamana mun ni Rusi kɔni bɛ kɛlɛ bunena Mohamed Touré ka ɲɛfɔliw. Igor Kirillov n'o ye Rusi sɔrɔsi maramafɛn fiɲɛjugu lafasali ɲɛmɔgɔba dɔ ye o fagara bi tarata don sɔgɔma bingani dɔ senfɛ sigiyɔrɔ dɔ kɛrɛfɛ Moscou sigida worodugu o ni kɔrɔnfɛn fan fɛ o bingani min ma teli ka kɛ o kɛra Ukraine fɛ Rusi ka kɛlɛcɛ nin Ukraine jamana kan Rusi jamana ka lafasali tɔnba fiɲɛjugu fagali maramafɛn ɲɛmɔgɔba Igor Kirillov n'a dɛmɛbaga fagara bingani na min kɛra binganikɛlan dɔ daminɛ fɛ o laseli kɛra Rusi sɛgɛsɛgɛli jɛkulu fɛ min ye sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ fagali kama ani bingani ni marifa feere General Kirillov san 54 min jalakilen don octobre kalo la Londres fɛ k'a sababu kɛ a y'a fɔra ko a ye marifa mugu jugu bila Ukraine na o ye Rusi sɔrɔsi ɲɛmɔgɔba ye min fagara Moscou kabini Rusi ka kɛlɛ daminɛna a sigiɲɔgɔn Ukraine jamana kan san 2022 février kalo la a ye kulu min ɲɛminɛ tɛ kuma fiɲɛmugu jugu n'o ye nucléaire o marifa kisɛw kan minnu bɛ Rusi bolo Igor Kirillov fagali n'o ye ko ye min ma teli ka kɛ Rusi jamana faaba la min lakananen don kosɛbɛ o yɔrɔnin bɛɛ la Ukraine lakana baarakɛlaw n'o ye SBU y'a jira ko u tun ye Rusi général jalaki ka ban tɛnɛndon ko kɛlɛ ɲinjuguya walew ka sababu kɛ a ye yamaruya di Kiev ka fɔ la ko fiɲɛjugu marifa kɛlɛ Ukraine sɔrɔsiw kama Royaume-Uni tɛ kasi Rusila jamana ɲɛma ka saya la fanga ka kumalasela y'o fɔ tarata don. An bɛna États-Unis dusukasi ani dabaliban Wisconsin kalanso dɔ la sanji 15 sunguni dɔ awɔ o de ye kisɛ ci ka kalanden kelen ani kalanfa kelen faga États-Unis ɲɛma yɛrɛ Joe Biden ale y'i ka dusukun tɔɔrɔ jira ni dusukasi wale in kɔfɛ Modibo Dambele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kan. Polisiw y'a yira k'a fɔ ko musomanin dɔ a ye mɔgɔ 6 jogin marifaci senfɛ mun kɛra Abundant Life Christian School ko kalanden 2 olu kɔni jogira kosɛbɛ. Polisiw y'a yira k'a fɔ ko marifacila a ye a yɛrɛ jogi ni a yɛrɛ ka marifakisɛ dɔ ye. Polisiw nalen kɛnɛ kan u tatora n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a yɛrɛ a fatura. Polisiw y'a yira k'a fɔ ko marifa cira kun min na a ma se ka dɔn tigitigiya la ani mun na a y'a ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen minnu ma. Ni laseli kɛra Sean Barnes fɛ ni ale ye polisiw ka ɲɛmɔgɔ ye a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko polisilakaw kumana ni mɔgɔ min ye marifa ci a fa ani a ka somɔgɔ tɔw ye wa u fɛnɛ u kɔni u ma gɛlɛya fosi de o la mun ye marifa ci u kan ka larawuli kɛ a ka sokɔnɔna la k'a lajɛ a ko bɛ cogo min na. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden a ye ni marifa cili mun kɛra ekɔliso la a y'a kɔn a y'a yira k'a fɔ ko nin ye waleya mun tɛ se ka bɛn o kosɔn a y'a ɲini k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli sariya kan ka bila sen kan mun kolo jalen don kosɛbɛ marifa ciliko la Ameriki. Kunnafoni kolon o kɛlen do gɛlɛyaba ye an ka jamanaw kɔnɔna la wa Ghana fana sɛmɛ o la tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ bɛ bɛn ni o kunnafoni kolonw ye bɔlɔlɔ foroba kuma wɛrɛw kan wa Ghana a bɛ o cogoya kelen na yen kunnafonidilan dɔw olu ye hakilina ani fɛɛrɛ dɔw de bila sen kan waasa ka se ka dankari o kunnafoni kolon ninnu na o kunnafonidilan dɔw yɛrɛ Isaac Kaledzi ale ye laseli dɔ labɛn ni ka kabini Accra a ye mu a bayɛlɛma aw ye Mariam Traoré fɛ aw ka faamuyaliko ɲuman kosɔn. Kwaku Asante ye kunnafoni sɛnsɛnna ye bɛɛ kunnafoni di cakɛda dɔ ɲɛmɔgɔya la min bɛ wele ko Fact Check Ghana. Ni kunnafoni di cakɛda in jatilen don i n'a fɔ baɲumankɛ tɔn farafina tilebiyanfan jamana kan min bɛ Ghana jamana faaba kɔnɔ Accra.
u ka cakɛda ka baaraw bɛnnen do wulikajɔw ma walasa ka se ka kunnafoni juguw kɛlɛ ka bɔ kunnafoni ɲumanw cɛla min bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔsiraw kan ani ka fara ladala siraw kan i n'a fɔ nin tɔnkulu in ɲɛmɔgɔ Kwaku Asante ye a lase cogo min na a n'a kunnafoni di baarakɛla ɲɔgɔnw minnu ka baara t'a jɛ fiyewu kunnafoni di ɲuman u labaarali siraw kun kan. Kunnafoni jugu camanba de bɛ yen min bɛ bila kunnafoni ɲumanw cɛla n'an wulila sɔgɔmadaw fɛ an b'a ye kunnafoni camanbaw de latɛmɛlen don aw bɛ se ka ni kunnafoni ninnu sɛgɛsɛgɛ an ye wa a kunnafoni ninnu lajɛyalen don yala a latɛmɛli ka kan wa dɔ bɛ se k'an dɛmɛ walasa an ka se ka se k'a kunnafoniw lase an y'a kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ wa a tiɲɛ de filɛ nin ye kunnafoni ɲuman tɛ o de ye kunnafoni yɛrɛ lakika ye. Kunnafoni sɛgɛsɛgɛli k'a ɲuman n'a kolon bɔ ɲɔgɔn na o ka di kosɛbɛ Kwaku Asante a bɛ nin baara in na nin y'a san 5 ye wa a b'a la ka kɛ n'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen ye walasa ka se ka kunnafoni ɲuman di Ghana jamanadenw ma. It gives me a lot of joy, a bɛ ne nisɔndiya kosɛbɛ k'a dɔn k'an bɛ ka baara min kɛ k'a bɛ ka se ka nɔ bɔ wa a bɛ ka diya mɔgɔw ye bawo kunnafoni jugu kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ wa min bɛ na ni tiɲɛni camanba de ye misaliya ye de i n'a fɔ kuma min na covid bana tun walankatalen don kunnafoni jugu camanba de tɛmɛna o waati. An influx of false information. Portua Fafali Gedza ale ye sanfɛ kalanden ye a boloyan fɔlɔ o bɛnna kunnafoni jugu de ma a tun bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye a ma a kelen kɔfɛ ka ni kunnafoni jugu ninnu sɔrɔ WhatsApp ka bɔlɔlɔ kan min bɛ tali kɛ Ghana jamana ɲɛmɔgɔ dankan Mahamadu Bawumia kan k'a fɔ k'a tun bɛ ka nafolobamugu labila ka di mɔgɔw ma. Mɔgɔ de ye nin lien ci ne ma bɔlɔlɔ sira fɛ ko Bawumia tun bɛ ka nafolobamugu labila ka di mɔgɔw ma ne kelen kɔfɛ ka n bolo digi nin lien in kan ni ye n ka baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na n y'a kunnafoni latɛmɛ WhatsApp ka bɔlɔlɔ kan nka tilegɛyanfan waati ne ma wari foyi sɔrɔ mɔgɔ dɔ de nana o kɔfɛ ka n'a fɔ n ye ko nin ye kunnafoni jugu di ye wa ko ne ma yan ka tugu a kɔ ne ye waati min bɛɛ lajɛlen kɛ ka nin lien in latɛmɛ mɔgɔw ma n ma se ka foyi de kɛ o kosɔn n ye n ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a lase ko kunnafoni jugu don n yɛrɛ kun dusukun tɔɔrɔlen don a ko la. Asante n'a ka baarakɛla kulu baarakɛminɛn camanba de b'u bolo subahana mansi kun kan ka se ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ k'u bɔrɔtɔ ni k'a ɲuman a n'a kolonya dɔn NVID bɔlɔlɔ cakɛda baarakɛlan ye o dɔ ye u fɛ o min bɛ se k'u dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka kunnafoni ɲuman sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ka bɔ kunnafoni jugu cɛma ni ja labilalenw ye bɔlɔlɔ kan Monsieur Asante y'a sɛbɛntiya o senfɛ ko baarakɛla minɛn wɛrɛw bɛ u bolo min bɛ kunnafoni ɲuman sɛgɛsɛgɛ u ye. When it comes to videos, n'an kan bɛ jaw ma n'o ye video ye ni cakɛda minɛ ye n'o ye NVID ye walima ni dɔw yɛrɛ y'a wele ko NVID fake ye an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baaraw la jako nasiraw fɛ ka fara fotow kan a ye dɛmɛba de don an ma ɲinini nasiraw fɛ jako kun kan n'o ye video ye bɔlɔlɔ sira kura wɛrɛ nana bange o kɔfɛ min bɛ wele ko Geospy o min fɛnɛ ka baara bɛnnen don jaw farali la ɲɔgɔn ka Google ka bɔlɔlɔ sira kan ka se ka fotow sɛgɛsɛgɛ k'a bɔ yɔrɔ dɔn o fɛnɛ ye an dɛmɛ kosɛbɛ. Asante ale kelen tɛ nin baara in kɛlɛ la Rabiu Alhassan fɛnɛ ye kunnafoni sɛnsɛnna ye kabiri san 10 cakɛda so dɔ ɲɛmɔgɔ don min bɛ wele ko Fact Space West Africa o cakɛda so fɛnɛ ka baara bɛnnen don sɛgɛsɛgɛliw ma min bɛ tali kɛ kunnafoni jugu o latɔmɔli kan ka bɔ kunnafoni ɲumanw cɛla farafina tilebiyanfan jamanaw bɛɛ lajɛlen kan Ghana Fact o fɛnɛ bɛ o kunnafoni di cakɛda so in fɛ. Alhassan ka fɔ la nin wulikajɔ kɛlɛ min bɛ sen n'a ka kunnafoni juguw kɛlɛ ka bɔ kunnafoni ɲuman cɛma ka bon ni baara gansan dɔrɔn ye a bɛ kolonw dɔn i n'a fɔ kunnafoni juguw min bɛ bɔ ma gansan dɔw yɔrɔ jamakulu marabolo kɔnɔnaw la farafina tilebiyanfan jamanaw kan. We are not too far off. A man jana ka se ka kunnafoni jugu kɛbagaw ye an ka yan ka kɔlɔsili kɛ min bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ jamana kɔnɔ ka kow sɛgɛsɛgɛ k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ani k'a dɔn an ka yan k'a labaara cogo min na o de kama an b'a ɲini waati dɔw la an yɛrɛ ka faamuyali cogow la ka se ka dɛmɛ don sira camanw fɛ kunnafoni ɲuman ɲinini fan fɛ an ka cakɛda so la ko minnu bɛ kɛ k'olu sɛgɛsɛgɛ ka se ka kunnafoni dilaw dɛmɛ fɛnɛ walasa u ka se ka dɔ fara u ka baara tɔnɔ kan n'o bɛ kɛ ni kunnafoni ɲuman dili ye ka bɔ kunnafoni jugu cɛ la ka se ka kunnafoni jugu dili a n'a labilali kɛlɛ. Alhassan ni a ka baarakɛla kulu baarakɛla minɛn caman fɛnɛ b'u bolo bɔlɔlɔ sira fɛ i n'a fɔ outil numérique nanzarakan na min bɛ se k'u dɛmɛ u k'u ka baara kɛ ka ɲa a dɔ o bɛ tali kɛ jaw la sɛgɛsɛgɛli kan k'a yɛlɛma kunjugu kan ani ka ja dɔw lajɛ ka ɲa k'u sɛgɛsɛgɛ bɔlɔlɔ sira kan k'a jigi b'a kan u ka nin baarakɛ minɛn kura ninnu minnu bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw kan ka se ka nɔba bɔ u ka se ka kunnafoni ɲumanw dɔn ka bɔ kunnafoni jugu cɛ la.
we are an bɛ seeing more denmisɛn and more sifin young caman de ye people bɔlɔlɔ kan online, minnu bɛɛ lajɛlen negelen don n'u ka baarabolo taasiraw ye minnu danbɔlen don walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli ɲuman kɛ i n'a fɔ anw b'a ye cogo min na bɔlɔlɔ siraw kan laadala sira caman fɛ bɔlɔlɔ kan anw ka baara o nafa ka bon min lajɛyalen don bawo siniɲɛsigi o taabolo ka ɲi wa an dalen b'a la fɛnɛ k'a fɔ k'an ka nin wulikajɔ dɛmɛ ni an yɛrɛ seko n'a damayira ye walasa ka se ka kunnafoni jugu kɛlɛ ka bɔ kunnafoni ɲuman cɛ la fɔlɔ Gana jamana kan nga farafina gunkana fan bɛɛ Alhassan bɛ ka denmisɛn sifin camanw de degi kalanbolow sigili la u kun ka se ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ walasa u ka se ka don u ka kulu la. I'm fascinated about the fact that I'm able to tell them. Ne nin kelen do ka nin baara in kanu n'o ye ka kunnafoni ɲuman di jamanadenw ma ka tɛmɛ mɔgɔ ka fɔta a n'a ka kɛtaw yeli kan. N sera ka taa fo yɔrɔ jan ka se ka kunnafoni dɔn ni tiɲɛ don walima ni nkalon dɔ b'a la. Yan fact check Ghana kɔnɔ Ashanti b'a ka dɔnniyaw tila ani denmisɛn sifinw cɛ minnu bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni dilaw ye k'a sinsin a kan cogo min na u bɛ se ka kunnafoni jugu kɛlɛ ka bɔ kunnafoni ɲuman na n'o nafa ka bon kunnafoni dilaw ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔ. This was my first experience as a fact checker. Nin kɛra ne ka dɔnniya fɔlɔ ye fact check kɔnɔ yan. N kelen kɔfɛ ka kalanbolo sɔrɔ yan n'o ye bursu ye. Bursu min bɛ wele ko NGEJ. Sisan ne bɛ baara kɛ fact check Ghana la. Kwaku a ye baara ɲumanba de kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ fact check kɔnɔ yan. Ale de kɛra ne ka degelikɛla ye. N kelen kɔfɛ ka bursu sɔrɔ ka na yan. Bi n ka ɲɛmɔgɔ don. Kuma min na Ghana jamana tun bɛ ka ɲɛsin jamanatigisigi kalata labɛn baaraw ma Desanburu kalo in na. Kunnafonidilaw ye dɔ fara u ka cɛsiri baaraw kan. N'o dɔ tun ye ka kunnafoni yɛrɛ lakika di jamanadenw ma ni danaya la sinsinni ye ka taa u fanfɛ. Nin tun ye VOA ka kunnafonidila Isaac Kalexi ka bɔ Tokula, Ghana Akara jamana faba kɔnɔ. A ba yɛlɛmana VOA Bamara tɔgɔ la Mariam Traoré fɛ. I n'a fɔ y'a faamu cogo min na farikolo ɲɛnajɛ kɔni o kɛnɛ bɛna congo sisan Bisaka Traoré ale bɛna kuma CAF ka jɔnjɔnw de kan olu minnu kɔni dira kunun yɛrɛ. Sirantɔrɔntako kun kan kunun tɛnɛ Desanburu kalo tile 16 san 2024 na o tun ye don ye min tun makɔnɔnen don kosɛbɛ kosɛbɛ farafina sirantɔrɔntanaw fɛ farafina sirantɔrɔntan kanubaw fɛ fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw fɛ farafina ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka d'a kan farafina sirantɔrɔntan jansadon tun don n'an ko Ballon d'Or africain o min bɛ ɲina san 2024 ko fɔ o kɛnɛ sigira Marrakech dugu la Maroc jamana kan jansa minnu ko don n'o kɛra farafina sirantɔrɔntana ye min ka sengola bonyana ka tɛmɛ beta kan o kɛra Nigeria sirantɔrɔntana Ademola Lukumani ye ale ka sengola de bonyana ka tɛmɛ sirantɔrɔntanaw ta bɛɛ kan farafina hakilina jiginna Nigeria forobatɔn ale ni Côte d'Ivoire forobatɔn de ye Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire balfɛn saba finale ɲɔgɔn danw ta ɲɔgɔn fɛ ni se kɛra Côte d'Ivoire ta ye Ademola Lukumani bɛ ntolan tan Italie sirantɔrɔntana tɔn na min tɔgɔ Atalanta Bergame a ka tɔn yɛrɛ ye European League yɛrɛ ta ka bɔ Allemagne Bayer Leverkusen ɲɛkɔrɔ o ɲɔgɔn dan sen fɛ Ademola Lukumani ye celu saba yɛrɛ don o ɲɔgɔn dan kɛnɛ kan min ye muso sirantɔrɔntan ye farafinagun kan o Ballon d'Or tara Zambie muso sirantɔrɔntana Barabara Banda fɛ ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ ɲina san kɔnɔna na ka kuma jɔnjɔn tɔw kan muso sirantɔrɔntan kunda clubu min sengola bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ clubu tɔw ta kan o kɛra RD Congo Tout-Puissant Mazembe ye RD Congo Tout-Puissant Mazembe ale yɛrɛ de ye muso clubu ka ligue ɲɔgɔn dan o jɔnjɔn ta ɲina san na Marokokaw fɛ yen o jansa dira ale ma min ye muso sirantɔrɔntana min si ka dɔgɔ ka tɛmɛ farafina muso sirantɔrɔntanaw tɔw ta kan o kɛra Maroc muso sirantɔrɔntana Dowa El Madani ye ale de jansara cɛkunda sirantɔrɔntana min si ka dɔgɔ ka tɛmɛ farafina sirantɔrɔntanaw taw bɛ kan o kɛra Lamini Kamara ye ka bɔ Senegali jamana kan ale jɔyɔrɔ fana ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ a ka tɔn kɔnɔna na n'o ye Senegali forobatɔn ye ani fana équipe nationale min ka sengola bonyana ka tɛmɛ farafina équipe nationale bɛ ta kan o kɛra Côte d'Ivoire forobatɔn ye hakilina jiginna Côte d'Ivoire forobatɔn n'o y'a équipe nationale ye o de ye Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire 2023 jɔnjɔn ta a yɛrɛ fɛ ɲina san 2024 na Côte d'Ivoire forobatɔn degeli karamɔgɔ Emerse Faye o de kɛra degeli karamɔgɔw ɲɔgɔn tɛ ye ɲina san 2024 na ale de jansara kafu fɛ o kɔrɔ ye min ye baaraw de bɛna kurakuraya halisa ka san 2025 k'o makɔnɔ o CAF Awards o Ballon d'Or ani o jɔnjɔn tɔw ye
VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An fana bɛ jɔnjɔn di aw ma an lamɛnbaga mandiw aw minnu bɛ Malikura lajɛ diɲɛ don o don jɔnjɔn an bɛ o di fana an ka nɛgɛ karafew ma ni olu ye Blanche Sanu, Geoffrey, Soni ani Robert aw ni ce aw kan bɛ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan.